Balima Alnya Kuma, très urgent. Bien vendredi 3 juillet 2026. Malien et Abdou Niang de Boraka vidéo ke ko Faransini CEDEAO koluka intervention militaire ke koka Assimi Goïta Sadio Kamara Modibo Kone Wage ani Maliki Diaw koku genga boy konu mu genga boy ko bébé tege oula. C'est fait en 2021 ou kelenga banda ou genga bo coup d'état là. Malien be mu fo ngena ni aye ala ye farafin segi ko ka teme dia chien beka farafin ta ni na jugu bonyogona o don kele domina o ye banda o bi aw ne anga janga Abdou Niang ngere kuma kana ma e mu fofolo aperambe do détail ou kono aw ne anga janga anga kuma la me ngorola angoma mi famu oye Francika Nyeda flatigia ye Urita folo kera kwanya condamné Flana kera kwanya condamné jusqu'à présent ou teka action foita nimba iraka foku beni contrôle ni CEDEAO ma frati ou là-bas CEDEAO jamana nyemogo anga jamana espace mo be teka la comme ma foude parce que kuma be obe giru be kuma fa après foi am sega si ko laje nya kono togodi ko bandaw te faso de nymaye abena fanga la wati mini surasi ntara fin fla de nyina fe ko ka general jala duma ani ko ka loi vote wi sentela mimbe ya fa duma bandaw ko aw blala baramina ayo ke malion ka wasa no kerani general jala dira aw ma mankantala abe fo ka oba mériter. Nous ko banda ye dossier bloqué a dossier min bloqué lendo on be soro nindi Mali aéroport Fereli Francima surasi min be ko piloter atigi ba yere don voilà yarama foko politicien de n'est-ce pas aw ko surasu de be feka Mali aéroport Feri Malien be kuma imede ko Assimi Goïta de kuma feka Mali aéroport Feri bon Mali anga sikisa nga nyon jala bosa Abdou Niang be ni for domina o don Assimi Goïta ngume sayani balo de che ni ni fo Chine fo ka jienwulite gere fangala ni fo Ameriki o fanga kele ebesa o fanga kele te gere ela bo bi ale ni fo domina o don on de wulaka Assimi Goïta sangorota nan kunta do banda o kun sera bela banda o ku armée fangale clanche be kumbe banda o ko banda o me feka Assimi Goïta renverser Abdou Niang e oroli mo jola bodo ne tenanda do labi activiste munu kume banda o bolo de ko ka les 5 colonels d'état ko renverser duguma a ben korane ci Abdou Niang kumbala c'est-à-dire me ka sigi ngonde ka sigo et puis balien do be ka fo bi ko de faso de nyumai c'est-à-dire que munu me fangala ale de kume kolu kele kwa ko fuga boy ay la goshi dawka kabo haklima au don né ben de cerveau en Abdou Niang kele non mais o Abdou Niang ne be ka bobi ko surasu kam malike mo wera wula mais allez mu fo jamais ne se goutun aratile klima fo ngo français kata Assimi gen mais allez français fo ka CEDEAO fo c'est-à-dire me ka nunu vrai couleur me ka Malion black quoi rétroviseur de la dje quoi nga 600 vidéo chamanye jumendi ka Malion black ka rétroviseur la dje ni aya ante ka tanyefe souvent quand nga ski ka ngere miri ima nga koshite ka tanyefe 600 Malion kodo be ali dugu kono kodo be ni dugu tanake o dugu ni mi koloso be halaki e ma village do be gele abena o beta saraka o bo munde kera ibita soro kodo de kera ko mangake bon ni de wula Abdou Niang nunde wula de ko fo CEDEAO de ka Assimi Goïta nge ali domino o yambaro ko ke Malika ni ngoma Abdou Niang ka varge nte bala quoi mais surasi kele nunu o ba iran nunte do tout ko quoi ni korane che do te nunko barka dunte fana ebe sayani baloche mo min ko fo ka sa ni horondi che fade
hali n'i bɛ sa cɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen i man ka gɛrɛ olu la walahi bilahi a bɛna fɔ e terikɛ y'i janfa ka tila ka taga e muso ta i kɔfɛ e bɛ da o la mais sɔrɔsikɛ b'a kɛ sɔrɔsi i b'a dɔn maloya quoi sɔrɔsi dɔw bɛ yen u ni maloya ma si so kelen kɔnɔ e m'alu bɛ jɛ musow la u bɛ ni kɔrɔnɛ cɛ ninnu bɛ jɛ musow la c'est à dire maloya de t'u ka adamadenya la quoi je me demande ninnu ye adamaden mɔgɔ modèle min ba Abidjan filɛ ka nin f'u ma Malien bɛɛ ye nin ye yarɔ ni montage tɛ nin ye dɛ hali irisiw bɛ na don min na Mali kɔnɔ Abidjan bɔra k'i opposer ko irisiw man ka na ko ni irisiw nana k'u bɛ siya kɛlɛ wuli Mali kɔnɔ o vidéo bɛ yen n delila k'o yira o la Abidjan bɛ nin fɔ don min a ɲinden 32 dafalen b'a da k'a fɔ k'a filila k'a tubira ni kɔrɔnɛ cɛ a ma tubi wari de dira a ma awali na simi gɛrɛ ni mɔgɔ wɛrɛ nana a bɛ tugu kɔ ils sont comme ça ils sont comme ça bon ni i bɛ dɔw de ka tɛgɛrɛ fɔ nin ko nin ye fasoden ɲuman ye Abidjan bɛ nin fɔ don min bɛɛ tun bɛ Asimi Goïta ninnu kɔ an ma sɔn ka an ma Abidjan kɛlɛ dun Abidjan tun bɛ transition contre la waati na ne tun bɛ kuma conversation tun bɛ ne ni Abidjan cɛ a yɛrɛ b'a dɔn Abidjan bɛ t'i sigi ka émission kɛ ka Asimi ninnu frapper a bɛ tila ka ne wele téléphone na k'a bɛ cogo di ne b'a fɔ ko cɛ fara na sa cɛ an to ye sa mais bi olu bi a kɛra inverse ye non u bɛ bɔ di ala an ka so ninnu u b'olu bɛɛ ko fɔ bi an somɔgɔ minnu bɛ Mali la u bɛ k'olu bɛɛ dénoncer ko ka to olu kama indirectement bubu ninnu ni ɲangu ninnu ni fɛ u t'a fɔ dɛ mais olu de b'a kɔfɛ voilà les problèmes mais don min na olu tun bɛ bɔ ka manamanakan fɔ Asimi ninnu ma bɛn bɛ kaso la bi anw tile kelen man da tigɛ ɲangu na ko parce que k'a ye dɔ fɔ Asimi ma mais n'i ye kuma fɔ aw ni ala cɛ kuma jugu fila bɛ tɛmɛ k'a fɔ ko jamana wɛrɛ kana e ka jamana attaquer o démodèle o ka tila ka gɔrɔtɔ jamana kelen kɔnɔ ni Mali tɛ ne ma jamana ye c'est à dire ka bɔ k'a fɔ ko jamana wɛrɛ kana e ka jamana attaquer fasoden juguya fila bɛ tɛmɛ o kan o Abidjan de bɛ bɔ bi ko Malien dɔw ye terror ye terror yɛrɛ dɛmɛbaga dɔw ye Faransi ye ale ko k'olu kana Asimi ninnu gɛn a y'a fɔ a bɛɛ lajɛlen y'a lamɛn bon ne bɛ nin rétro de yira u la ka tila ka ɲang Abidjan i ma y'a ka ko foyi tɛ ka ɲa bon depuis et puis Malien ma ko kelen fana faamuya depuis Mali transition communication dira Abidjan ni Bubu Mabel ma a yɛlɛmana ka kɛ juguya de a yɛlɛmana ka kɛ burujali de a yɛlɛmana ka ngalon tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔw la an kun bɛ communication kɛ wagati na an kun tɛ ngalon nɔrɔ mɔgɔ la ne ni Ben le Cerveau an kun bɛ ka communication gérer wagati na Asimi ani docteur Shogel anw de kun bɛ wele ka taga anw ye tribunal la kuma bɛɛ an minnu yɛrɛ kun Asimi dɛmɛbagaw de anw de kun bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ tribunal la minnu yɛrɛ kun bɛ transition contre olu de kun b'an wele tribunal la mais bi a kɛra contraire de bɛɛ kun bɛ kuma mais an kun tɛ se mɔgɔ ma depuis Abidjan ni Bubu Mabel ninnu dara u bɛ ngalon tigɛ ka nɔrɔ mɔgɔw la fan bɛɛ mais anw tile kelen an m'a fɔ ko Abidjan ye terror ye mais a ye nin bɛɛ fɔ Asimi ninnu ma Abidjan ye kuma min fɔ Asimi ma bilahi a bɛɛ tɛ se ka yira et puis n bɛ nin yɔrɔnin fana yira an ka jɛ an ka nin yɔrɔnin fana lamɛn tuguni an ka jɛ n yɛrɛ ɲinɛna ka nin yɔrɔnin jouer an ka jɛ an ka nin yɔrɔ fana lamɛn an ko Malien bɛ se ka sigi ka sɔrɔsi minnu ɲinɛna sɔrɔsiya danbe kɔ ka ɲinɛ Mali kɔ ka kɛ tiɲɛnikɛlaw ye ko marifa b'u bolo k'an ka jamana siniɲɛsigi ta tiɲɛ an sigilen bɛ k'u lajɛ 2 fois u bɛ ka jamana feere dingɛ kɔnɔ danbe de tɛ an na wa an ye fugariw de ye fo ka se nin hakɛ la diɲɛ jamana bɛɛ bɛ ka taa ɲɛ anw de bɛ nin fasan de minɛn kɔnɔ hali bi an ko an tɛ sigi bilen k'u lajɛ a bɛ an faga a y'a kɛ a bɛ anw minɛ a y'a kɛ nka a bɛna yira aw la ko faso den sɛbɛnw ni halala dɔw bɛ Mali kɔnɔ hali bi minnu bɛ ka balo a bɛɛ lajɛlen nin mɛnɛ ko Asimi ɲinɛna u na kun ko a ye nin bɛɛ fɔ a ye kuma kolon tɛ a ma mun fɔ a bɛ nin bɛɛ kɛ dɛ a bɛɛ n'a cɛ a n'an bɛ tila ka kuma téléphone na mais an t'a kɛlɛ mais bi anw ni fanga man di bi mais an tɛ nin kuma ninnu fɔ la jamais mais ale b'anw kɛlɛ a b'an kɛlɛ o a bɛ diɲɛ kuma kolon tɛ a tɛ mun fɔ a bɛ t'i sigi k'anw ye terror de
ale be ni fo domi ale be ka CEDEAO défend avec ka France défend fa ba fo ko ni CEDEAO ma ikolosi ko be te ka CEDEAO la o kuma be fo do ma kunte sinogola et puis do be niye do sigilembe u nya be na de ba ko no o temena sa o temena jamana halala ite jamana nyumanyi ko mami be kuma tanchugo la ko ka tla ka gero fanga kelena ni sorasi parce que bon sorasi nu baraka banini dun quoi tije baro ni jasira ibe kodo ke sadine asimi nuni ko bubu mabel ni nyang aw fotoro ku ka malen ngolo ku ka ta nyoga soro palela billahi halu ga salon tsega fa mo shite tu wo putre tu ko ni ben le cerveau ni docteur Choguel ko kala maiga bora ali shini ko mo ka nyoga soro boulevard la ni corona che malen be bo hal ni docteur Choguel ko kala maiga bokka so la bi ka ben la bokka so la bi ka micro ta malen nga nyoga soro boulevard la abe fadi mais asimi tal asimi go tatara kuma orte na ko mo ka bo mo ko tebo parce que mo ko ta fait Abdou Niang ne bubu ku fara asimi yere kan anabla mega ka ku ka ta kuma ko malion ka bo ni corona che mo ko tebo boulevard flene sauf la boulevard flene ay mo ko wule ka ta boulevard la abe ka munu kele ko politicien bi nu bora bi ko jama ka bo ni corona che mo ko be bo parce que mo ko ta o fedi ay dengena ma kalifal denangolo na fanga to chena ka ta fe ima e biabe mo ko minela fola kunte mo ko mineu mo kumbe au critiquer folo au kunte kuma parce que béton armé de kumba ko no kunye ben le cerveau no que docteur Choguel ko kala maiga no kunye segu tungara nunui anga kuma kan kuma nunu nga kuma kan bati fambe parce que an kumbe kuma la diriadi mais bi ayo béton kari brifini mu kumba wala sutura brifini mu kumba la ayo sama ko bawla aw ko be kara fien wo fien be ka woro be fien 600 a kumbe fo asima ko le silencier mais bi o kara yogoro de na kuma na bidoro be yele ko do akoro folo asimi ku respecter le mekatema ali Amérique président grâce à nous obeta ibe kamina domina fuwaru de do obeta ibe kamina domina o ya on de wuli kanga faruka nan kunte o kunte ta ben ko seko ko ma video ke ko nunu be ka sran kunte ta ibe kamina kanga ko be tien ne jatike ko jugu boraka appel ke jama min bora kudeta do de wula ka appel ke ben de ne blaka video ke ko sura su president ni sura su kumba ngole chien tante le kono u jatike ko jugu ah est-ce que mo te fe ka bo hal ni video mani mi video ku kontro u jabeteke nyang de flebi ko nyang ye faso de nyumai ala ko faso de nyumai mo mi bor kuma do be na borida comme anga dambel kuma do be na borida quoi glantugo tala ya fadili tala fo itala abina fo eni ba fla jole ba neni jama be ame ci alni ko halitara do maga almami kono ka halitara do maga misiri kono ki ko korane la ka korane drusi kungolo kono o te bom mo shi kungula wa mo te daila mo ni fingi jo ima glomi ima drokuta ko jamana were kana e ka jamana nyamo ko kele o mo kele mo ka tla ka tegere ngo sia ngo farafi ngo sia kolomada de pala ka jenda arabu fe absang ba soro Abdou Niang ko bana mene ma fongo ka faka de parce que ne do rondu ni en ke arabu fe be tunu ni en ke chinois fe ita flafo ale afo ma fles aya fo munu yere ma no le flega baraka bi o wa ira ko nte baraka de unye walai je te jure ne ayira ola da ayere kala me et puis ni mo ba beje mbe nga video be erklenta c'est pour ça nte fait kan da tiana oni ay trancho be ka bimbi o hake no fond de fletan e belle servo ma fa ku be munabi ko mo golangolo ngani mo ba kele a video ni yere be oro jume flode kam mo golangolo kulu tanu kam mo ba o kele belle servo ya kumani fode ben a été clair dedans ben ya fode aya to nga ben ga o video ni ngini ko jede mallen ko mede o be ka mo golangolo de kanu rimer bon aflene abla ye tien de fode ibu mogo te quoi monzuru de dou wallahi billahi c'est pas des gens non c'est pas la peine
mogo tekini mogo munu be cheka ko ke nyonga non c'est pas non nous yere do nous fait ko fampe a be haram yali nous wallahi ala voilà o rofleni e bubu mabel jabara bora ko asimi nye mogo keme flani ko ko de faka pour ka fanga soro o vidéo be wa nganyo vidéo irawla on vous a montré ça o karamale be oui o madugo mogo lawo anga benga et fait na medro ben et moufo ambe jambo de la jessan je pense que je dois avoir la vidéo là ici la vidéo qu'on télécharger le mene bulu woro dollar non aba ke tout quand benga vidéo nu boga ira la quoi m'a préparé ngomba boka gérer de tiens là si ça n'enga gligira ko yo ngome benga vidéo boga ira la ben ba foli mige ko boka mo la ngulu de tanunga mo nyana mo kele a vidéo nu kumbe mbulu quoi mais malheureusement j'ai pas la vidéo là ici là voilà. Mais ça allait être un plaisir pour moi de jouer la vidéo là. Mais malheureusement, je ne vois pas la vidéo là. Madalana, il a préparé quoi. Mais c'est pas grave. Prochainement, la vidéo ni là. Je pense qu'il y a déjà quoi. Avec d'autres gens, je m'en allais à Hereke Mali. On a essayé de bloquer la main. Si j'échoue, je suis jeune au même titre que vous. Et si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Et je suis là maintenant, oh, tu as ton gars dormé. Moi, là,